bi ni aye an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la an n'an balimakɛ Elbesiru Cam ne don bi kunnafoni min b'an bolo an ka nin jamukan in na o de k'a fɔ kunu banbagati wale min taara ka ɲɛsin an balima dɔw ma an ka jamana cɛmancɛ fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bandiagara kɔni mara la o de kun na an ka bi kunnafoni na an bɛna ɲininkali dɔw tɛnku Elbesiru Cam na Cam ni ɲagali i ni tile ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na bi ɲininkali min b'an bolo Elbesiru Cam o de ye k'a fɔ banbagati wale min taara ka ɲɛsin an balima dɔw ma an ka jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na ko bi a hakɛya yɛrɛ ma dɔn maa minnu bɛ yen nɔ n'u u fatura an tɛ a hakɛya dɔn wa an m'a mɛn fana ko an ka finitigiw taara ye wa finitigiw yɛrɛ fan fɛ u ma sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko ni banbagati wale kɛra bɔlɔlɔw fana sanfɛla la tuguni a yirala k'a fɔ ko kabini juin kalo tile 10 kɔnɔna la ko maaw ye tulolaso min kɛ ka yira k'a fɔ ko banbagatiw bɛ taa ni ka segin la dugu damadɔni na ni o dugu damadɔni na kunu ni banbagatiw kɔni ye waleya jugu kɔni kɛ e hakilina ye mun ye nin ko in na sisan ayiwa i n'a fɔ ɲagali y'a fɔ cogo min na an bɛ se k'a fɔ ko surɔ ni kibaruya kunnama in de cunna jamanakɔnɔdenw kan fɛn min ye Bandiagara mara kɔnɔna la dugumisɛnnin minnu bɛ yen n'o ye Janweli Jasegu ani Jalasagu i b'a ye k'a fɔ ko nin dugu ninnu banbagaci waleya de kɛra yen nɔ min kɛra sababu ye ka maa dɔw ka taa u minɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa u bɔnɛ u nin na san'an ka don kuma kɔnɔna la an bɛ dugawu don ka ɲɛsin banbagatɔw ma u y'an kɔkiri ma yarabi Ala ka a nɔgɔya Ala ka basigi sabati kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔna la ɲagali kari don juin kalo tile 19 i b'a ye k'a fɔ ko nin banbagaci wale in kɛra Bandiagara mara kɔnɔna la a bɛna fɔ i y'a fɔ cogo min na fɛnɛ depuis juin kalo tile 10 fɛn min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko population dɔw ka laɲiniw kun bolibolila yɔrɔw fɛ alerte n'o ye tulolasɔmi ye ka da jamana ɲɛmɔgɔ kulo kan k'a fɔ ko n'a aw ma fɛɛrɛ kɛ ka disposition ta yan yɔrɔ ninnu lamini na munumunu salo dɔw bɛ ka kɛ an bɛ ka siga u la kosɛbɛ a bɛ i n'a fɔ ko yan nɔ banbagaci wale bɛ fɛ ka ta ka yan yɔrɔ sɛgɛrɛ donc o alertew kun bila an yɛrɛ kun y'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka tɛmɛ mais i b'a ye k'a fɔ ko kunun de Ala nana n'a ka na ye attaque a kɛra maa caman bɛ yen nɔ u ye chiffres avancé u caman y'u ka seereya ta k'a da ko population minnu bɛ yen nɔ an yɛrɛ kɔni an y'a essayé ka weleli kɛ kunun fɛn min ye Bandiagara mara kɔnɔna ka se ka ɲininkali kɛ an ye maa sɔrɔ an ni maaw kumara olu kɔni kɛ an ma ne ye maa fɔlɔ min wele ne bɛna tɔgɔ t'u gundo la parce que nin situation façon kɔnɔna la maa minnu sigilen bɛ yen nɔ u bɛ siran u yɛrɛ ka sécurité la donc u bɛ kunnafoni minnu di an ma a ka d'u ye a ka fɔ gundo kɔnɔna la o ko ne ma ko ale kɔni ye kibaruya min sɔrɔ ale y'a bila ka sɔrɔ a bɛ maa 63 maa min fagara ko mais jatew ma dɔn fɔlɔ ne y'a fɔ a ɲɛna ko bon anw bɛ ka mɛn sira dɔ fɛ k'a fɔ ko maa 110 fagara maa 100 ani maa 60 ni kɔ fagara n ko yalima jate ma ban fɔlɔ n ko mais est ce que a bɛ se ka surunya o la wa en tout cas ale kɔni ko ne ma k'ale yɛrɛ dabali bannen don parce que olu minnu bɛ Bandiagara olu bɛ ka kunnafoni sɔrɔ autorité locale dɔw kɛrɛfɛla la yen nɔ mais k'a fɔ ko maa k'u to Bamako ko ka se ka o kibaruya sɔrɔ k'a bɛ balo la parce que Jalasagu yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ yen ta de juguyara parce que hali o dugutigi o bɔnɛla a nin na donc i b'a ye k'a fɔ ko a ko ne ma ko réseau tɛ passé o yɔrɔ ninnu na donc réseau tɛ passé o yɔrɔ la donc ko ɲininiw bɛ sen na compteurs bɛ sen na ani ka se ka maaw identifier k'a dɔn maa minnu sara maa jɔnw don u bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn o identification fana tun bɛ sen na n yɛrɛ kun ko n ko bi sɔgɔmada in na n ko n bɛna essayer ka wele bila a ma ka se k'a lajɛ n'a ye kibaruya laban minnu sɔrɔ ka o lase an ma donc ɲagalen min kɛra Jalasagu Janweli ani Desagu an bɛ se ka min fɔ la fɔlɔ o ye nin sani jamana ɲɛmɔgɔw sani olu ka communiqué kɛ ka se ka ko in pepulatigɛ fɔ an ɲɛna attaque in kɛra maa jɔnw fɛ maa joli bɔnɛla nin na tiɲɛni jumɛn donna dugu ninnu kun o ka se ka ɲɛfɔ an ɲɛna ɲagali ayiwa Elbesiru Cam sɛbɛn dɔw kɔnɔ ani bɔlɔlɔ siraw fɛ maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko GATA mɔgɔ o ye groupe armé de terrorisme k'o ye olu de nɔ ye nka e ka kuma la sisan i y'a jira k'a fɔ ko hali bi a ma dɔn maa minnu nɔ ye nin waleya ye nka i n'a fɔ an ka premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen Musa Mara ale n'a ɲɔgɔnna caman politicien caman kɔni y'a bila u ka bɔlɔlɔ siraw kan ka jira k'a fɔ ko ni banbagati wale ninnu kɔni bɛ yen nɔ. ayiwa n y'a mɛn ko GATA donc GATA o ye groupes armés terroristes donc de façon globale ka se ka banbagaci wale kɛbaga minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka maramafɛnw ta ka taa tiɲɛni kɛ donc u y'o bɛɛ bila o kulu kɔnɔna la maintenant k'a fɔ ko GATA mais GATA kelen min y'a kɛ maintenant fo k'o de identifier ka o de dɔn parce que GATA ninnu fana tila-tilanen don groupe ninnu ni ɲɔgɔn cɛ
donc a bɛɛ n'a ka jɛkuluw don donc fo k'a dɔn maintenant jɛkulu jumɛn ye nin attaque parce que an kana ɲinɛ k'a fɔ ko an bɛ jamana min kɔnɔna la bi gɛlɛya nana fara gɛlɛya kan fɛn min ye jadisiya wale ye o gɛlɛya o bɛ an kan en même temps fɛn min ye maa dɔw wulilen don ka marifa ta walasa ko olu ka indépendance di olu ma ala ka ja k'u ka olu ka condition fɛnɛ améliorer kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen fɛnɛ kan o mɔgɔw bɛ n'olu indépendantiste fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko ɲagali o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ ko janfara fɛnɛ tun taara ɲɛsin an ka jamana ma fɛn min ye ka siya dɔw ta k'olu fɛnɛ kɔ don ɲɔgɔn ma k'o kɛlɛ fɛnɛ wuli donc i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya minnu don a gɛlɛyaw ka ca kosɛbɛ donc fo sɛgɛsɛgɛliw de ka kɛ maintenant k'a dɔn groupe armé terroriste minnu ye nin waleya ninnu kɛ maintenant jɔnniw don u bɛ laɲini jumɛn nɔfɛ donc fo o ka se ka identifier donc c'est pourquoi n ko an bɛna jateminɛ fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛna communiqué min kɛ ou bien hali n'olu ma communiqué min kɛ groupe jumɛn bɛna a revendiquer parce que généralement n'a attaque kɛra groupe armé terroriste ninnu jɛkulu min y'a kɛ o bɛ bɔ tuma dɔ la ka lasew kɛ k'a fɔ ko ale de ye nin waleya kɛ donc a bɛ se ka dɔn o senfɛ donc mais prudence ye min ye min kɔni kɛra jalasago janweli ani desagu an kɔni bɛ se ka o waleya fɔ k'a fɔ ko tiɲɛ kɔni don banbagaciya wale taara ka ni dugu ninnu sɛgɛrɛ nka maa joli sara jɛkulu jumɛn ye a kɛ walima a bɛ laɲini jumɛn nɔfɛ walima mun y'a to dɛmɛ ma se ka don ni maa ninnu ma joona k'a sɔrɔ welewelew tun kɛra donc an bɛna jamana ɲɛmɔgɔw an bɛna olu lamɛn n'olu ye min fɔ an ɲɛna parce que fɛn fɛn bɛ ka fɔ o bɛɛ bɛ se ka kɛ bisigi i n'a fɔ maaw y'u hakililata miiri k'a fɔ walima population terrorisés ye maaw dɔw wele ka kunnafoni dɔw d'u ma kunnafoni minnu ma se ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ donc a kɛra surɔ et je pense que dugu jɛra san'an ka se sufɛla ma an b'a bisigi k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sɔn ka bɔ ka pereperelatigɛli kɛ maaw ɲɛna min kɛra nin dugu ninnu na o fɛnɛ kɛrɛfɛla ka yɔrɔ fɛnɛ signalé i b'a ye k'a fɔ ko an ka nɔrɔla fanfɛla ninnu na fɛn min ye Ander Bugane fanfɛla ninnu ye i b'a ye k'a fɔ ko banbagaciya wale kɛbagaw fɛnɛ bɛ ka maaw bɔnɛ wuli na maa caman bɛ ka taa minɛ k'u faga an ye k'a fɔ ko kunu bɔlɔlɔ siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko dɔw fɛnɛ bɔra ka mɔgɔw attention attirer olu la k'a yira k'a fɔ ko a bɛ tile caman bɔ nord la yan nɔ mɔgɔw bɛ ka minɛ k'u faga banbagaci wale kɛbagaw fɛ mais sud la walima Mali kɔnɔna la an ɲɛ b'a la mɔgɔ si tɛ k'a ta ka kɛ a kunnadonni ye mais munna centre ta kɛra dɔrɔn aw nana ka na o ta k'o kɛ koba ye donc comme si olu fɛnɛ bɛna dɔw fɛnɛ bɛna bila u kunna k'a fɔ ko est ce que halisa mentalité min bɛ yen nɔ kɔrɔlen est ce que o mentalité kelen tɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ b'i yɛrɛ ye wa ou bien k'a fɔ ko maa minnu bɛ woroduguyan fan fɛ k'olu mago tɛ kɔrɔnfɛ mɔgɔw la wa donc je pense que nin situation fɔsɔn na a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen la pour que a kana taa kɛlɛkɔrɔw lawuli ka taa ŋanajugukɔrɔ lawuli jamana kɔnɔna la gɛlɛya kana na fara gɛlɛya kan tuguni ɲagala an bɛ se ka min fɔ nin situation nin na globalement o ye nin ayiwa an balima malakisi bɔlɔlɔ sanfɛlaw lajɛlibagaw an ka foli b'aw ye ni ne kun ye an ka bi kunnafoni cɛman kɔni kunnafoni min kun b'an bolo ka lase aw ma hali bi an b'a yira k'a fɔ Mali la an bɛɛ de ye kelen ye nord la o cɛmancɛ o tilebin o kɔrɔ an bɛɛ ye kelen ye ka yira k'a fɔ gɛlɛya min taara ka ɲɛsin an balima minnu kan kunun ani a bɛ ka ta ka ɲɛsin mɔgɔ minnu man kɔrɔlen a gɛlɛya ninnu an yɛrɛ b'a dusukasi kɔni dɔw sɔrɔ sabula an balima maliyɛn dɔw de ni bɔnɛla o de kun na an bɛ welewele bila an ka autorité maaw ma u ka fɛɛrɛ kɛ walasa lakana bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ an ka Mali ka se ka segin a cogoya kɔrɔ la cogo min ayiwa aw k'an bɛn an ka sigida wɛrɛ la